Kenja Anola ma abi jamana sa ba kan fara ɲɔgɔn kan ayesra mena ay ale sɔrɔ cogo di ba ye dɔnkili la mena mais mɔgɔw tuma an ka kuma faamu bon kontanen ba de do ala y'a kɛ an ma sa an y'o ye quoi donc i b'a dɔn farafinna ye jamana 50 ni jamana 4 de farafinna jamana min bɛ nafolo b'a bɛɛ bolo ni ko nafolo sanu ni jama ni fɛn caman de b'an bolo donc n'an y'an fara ɲɔgɔn kan n'an y'an manu ɲɔgɔn na k'an fara ɲɔgɔn kan bɛɛ b'an bonya parce que mɔgɔ bɛ bonya bi dunuya kɔnɔ soit nafolo b'i bolo soit bombe b'i bolo bon nafolo de b'an bolo jeunesse fana b'an bolo voilà et donc an ye dɔnkili la mɔgɔw tun b'an faamu an b'a fɔ alhamdulilayi parce que bi mɔgɔw y'an faamu ni farafinna kɛra ɲɔgɔn kan an bɛ fanga sɔrɔ mɔgɔw bɔra bi Faransi bolo an bɛ taa Irisi fan fɛ aw bɛ hakilinata b'aw fɛ bi bon ne ka hakili la ka bɔ Faransi bolo ka taa Irisi bolo bien ka taa nin bolo ka taa nin bolo ne ka hakili la an ka compter an yɛrɛ de kan voilà mɔgɔ si tɛna an ka situation changer an fɛ an place la mɔgɔ fana tɛna se ka na an dɛmɛ gansan k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ yen min bɛna an dɛmɛ parce que an cɛ ka ɲi o tɛ mɔgɔw bɛna an dɛmɛ parce que u ka intérêt de bɛ yen ne bɛ se ka min fɔ africains ɲɛna an ka compter an yɛrɛ kan an bɛnbaw kɛlɛkɛminɛnba tun t'u bolo mais u tun bɛ wuli sɔgɔma ka taa kɛlɛ kɛ pour que k'u ka jama k'an ka dugukolo protéger donc bi an yɛrɛ ka wuli k'an ka kɛlɛw kɛ ni mɔgɔw ko k'u bɛna an dɛmɛ u bɛ se ka na an dɛmɛ parce que mɔgɔ n'i ta wulila i ka so la i tɛ différence kɛ kɔgɔji ni baji cɛ o e kɔni bɛ ji de ɲini k'i ka ta la sa donc bi an ka jamanaw ta ban an ka jamanaw la mɔgɔ mɔgɔ nana ni ji ye a kɛra kɔgɔji ye o a kɛra baji ye o a kɛra ji o ji o an kɔni bɛ ji de fɛ k'an ka ta faga donc n bɛ se k'o Mali kɛlen don ka wulikajɔ kɛ bi k'o yɛrɛ ka Kidali minɛ ka kɛ o ta ye ayi ale nouvelle hakili cogo mais o diyara n ye ka tɛmɛ ko bɛɛ kan parce que minnu ko k'u tun bɛna an dɛmɛ u nana depuis 2013 ka taa 2013 fo 2021 u ma se ka Kidali yɛrɛ minɛ yanni ko ka djihadistes combattu donc an ka denw yɛrɛ ko k'u bɛna kɛlɛ kɛ u ye kɛlɛ daminɛ a ma mɛn u ye Kidali minɛ donc o ye n ka kuma kɔrɔ ye n ye min fɔ sisan ko an kana compter mɔgɔ si kan an ka compter an yɛrɛ kan donc n bɛ se k'o de fɔ mais min bɛ yen fana n'an ye kɛlɛ ninnu gagné an bɛ se k'an disi bugɔ an denw ɲɛna n'an mɔdenw ɲɛna ko an ka jamana mɔgɔw tun bɛ ɲini ka na an ka jamana minɛ an na an yɛrɛ de wulila ka kɛlɛ kɛ o fierté fana bɛ k'an na an b'o fɔ an denw ɲɛna an denw fana b'o fɔ o denw ɲɛna